La wa bɛɛ lajɛlen bɛ k'a lakali i ka lakali cogo la. Min ye burujalikɛlaw ye, olu bɛ ka an buruja. Minnu ye kuma kolonfɔlaw ye, olu bɛ k'u ka kuma kolonw fɔ. Minnu ye jajugubɔlaw ye, olu bɛ k'u ka jajuguw bɔ. Wa min ye fasodenw ye, n'o ye jamanadenw ye, n'o ye maa minnu y'a faamuya ye, olu fana bɛ k'u ka hakilinaw fɔ, k'u ka baaraw kɛ. Keba, hakilina fila tun b'an ka sɔrɔ fɛn min na an ka jamana kɔnɔ fiyewu, o tun ye nin ye ni diinɛko bɔra a la. Nka bi an ɲɛ bɛ min na, an k'an ka sɔrɔdasiw fo, an k'u senkɔrɔma dondo, an k'u kanu, an k'u dɛmɛ, an k'a yir'u la k'a fɔ u bɛ baara min na, anw b'a dɔn u bɛ min na, anw b'a dɔn u bɛ ka min kɛ, anw b'a dɔn wulikajɔ min bɛ sen na, u ka se ka dɔ fara a kan, baara min bɛ u bolo a ka se ka ɲɛ. Tiɲɛ don, bɛɛ lajɛlen kuntilenna tɛ se ka kɛ kelen ye. Tiɲɛ don, bɛɛ lajɛlen ka taabolo tɛ se ka kɛ kelen ye. Tiɲɛ don, bɛɛ lajɛlen ka politikiko tɛ kelen ye, bɛɛ ka diinɛko tɛ kelen ye. Keba, nka bɛɛ lajɛlen kan ka sɔn kɔni k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'u b'u ka denbaya bila, u b'u ka sigidaw bila, u b'u ka teriw bila, u bɛ balimaw to yen, u bɛ bɔ ka taa ko ka t'u ni di yaasa anw ka se ka lafiya. N'an ma fɛn wɛrɛ sɔrɔ ka fɔ olu ma, an bɛ se k'an da di. Maaninfinya de tiɲɛna bi. Ta kɛlen don ka ɲuman f'i ɲɛna, ka juguman de f'i kɔfɛ. Bɛɛ fɛɛrɛ tigɛlen don i kɔnɔ. Nka min ye armée ye, Keba, a bɛ baara min na bi ka gɛlɛn ani diɲɛ wuli tɛ kelen ye. An b'a f'u ye u k'u cɛsiri u ka baara minnu b'u bolo. Fɛn o fɛn bɛ yen, Keba, hali ni ne bɛ se la, n bɛ se k'i ta k'i pɛrɛn k'i kunu. Nka n'i ye tɛgɛ ɲɛ kelen sɔrɔ n na, maaw b'o de lakali, sabula ne de ka bon, ne de ka girin, ne de yankan ka bon, ne de ta bɛ ye. Nka ne mana fɛn o fɛn k'e la, o tɛ dɔn koba ye, o ti jate koba ye. Wa an bɛ nin dabolo de la nin waati in na. Jamanadenw bɛ ka faamuya kɛ. Caman ye jajugu cɛrili dabila, caman ye kumakolon fɔli dabila, caman bɛ ka ɲɔgɔn faamuya bi. Maaw bɛ ka hakili sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ko foyi tɛ yen min b'an ka wolomasiri tabaw bɔ, wa foyi tɛna k'an bolo min bɛna se k'an lakana ka tɛmɛ ninnu kan. Keba, jamana in, n'i y'a ta kɔrɔ n'a kɛɲɛka n'a bani n'a baba bɛɛ lajɛlen na, n'i taara jamana fan o fan, a bɛ k'i ɲɛna k'o de ye Mali ye. Mali a ka bon, Mali a fɛrɛlen, Mali a lakana a ma nɔgɔn. Sɔrɔdasi minnu b'an bolo, a kelen kelen, Keba, a bɛ se ka maa 40 jɔyɔrɔ baara de kɛ, sabula an ka dugukolo bonyali la, bɛɛ lajɛlen ko k'u ka ye olu ka yɔrɔ la, bɛɛ lajɛlen ko k'u ka olu dɛmɛ, bɛɛ lajɛlen ko k'u ka se ka olu cɛsiri kɛ ka taa olu ka fan fɛ. Nka min bɛ se ka kɛ nin waati in na, o ye ka maaninfin yɛrɛ, i yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ja ne yɛrɛ bakun bɛ se ka ko kɛ. E bɛ se ka mun kɛ bi? O ye ka kibaruya sanumanw di. E bɛ se ka mun kɛ bi? Ka siganamaw kofɔ. E bɛ se ka mun kɛ bi? I ka telefɔni na, ka kibaruya ɲumanw di, ka senkɔrɔma dondonni kɛ, ka wulikajɔ kɛ, k'i ban pewu kuma jatigintanw, ja jatigintanw, fɛn bɔyɔrɔntanw, i ka se ka olu dogo. Waleya minnu kɛra ka tɛmɛ, ka ji da olu sɛnɛ kan, i n'a fɔ Kidali kɔnɔ don Agɛli kɔnɔ taga, min ye Tesaliti ye, ka taa se Buresa ma, Menaka ni Gawo, ka taa se an ka jamana fan caman ma bi, armée ye fɛn minnu kɛ, an ka u tanu k'u waleɲuman dɔn, k'a yir'u la k'a fɔ u bɛ min na, an b'a dɔn min don. Keba, a ma nɔgɔn dɛ. E ni ne bɛ daga sunɔgɔba la yan, an lafiyalen don, nka o t'olu ye dɛ. Su ni tile, a bɛ fɔ ko attaque kɛra yen fɛ, u b'a dɔn k'a fɔ min bɛ yen, u bɛ tila ka bɔ ka taa, sabula u ka kalikan don. An k'an jija, an k'u senkɔrɔma don. Don dɔgɔkun tɛmɛnen, ko gɛlɛyara. Keba, an kana an dogo ɲɔgɔn na. An ka wolomasiri tabaw ye wulikajɔba dɔ kɛ yaasa ka se ka na ni tajiw ye an ka jamana kɔnɔ. Bin taara kɛ an kan. An ka sɔrɔdasiw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la kosɛbɛ ka se ka baara sigi sen kan min b'a to a ko bɛ se ka ɲɛnabɔ. Hokumu kɔnɔna na sa, chef d'opération état major kɔnɔna na, min ɲɛsinnen don kɛlɛw yɛrɛ taacogo n'u nacogo ma, n'o y'an ka Makan ye, général Makan Jara, Makan Alasani Jara, a ko ko foyi ma bɔ sɛdennin sɔngɔ la. Wulikajɔ ni baara ni taa ni ka segin mun bɛ sen na, maaw bɛna na a ye don nataw la, u kɛlen don ka fɛn minnu boloda. Maa minnu bɛ yen n'olu ye jagokɛlaw ye, u k'u hakili latigɛ. Min kɛra, a nimisa bɛ olu sɔrɔdasiw la bi, a nimisa b'u la sini. Kayi ni Bamako, waleya minnu kɛra nin don laban ninnu na, min ye sɔrɔdasi ɲɛmaaw ye, u ye faamuyali kɛ. Fɛɛrɛ minnu sigira sen kan yaasa ka se k'a ko yɛlɛma k'a lataa sira kura fɛ, o baaraw bɛ senna u bolo. Jɔrɔna min bɛ jagokɛlaw la, jɔrɔna min bɛ kamiyɔnbatigiw la, jɔrɔna min bɛ sofɛriw la, u k'u hakili latigɛ. Olu wolomasiri tabaw, u ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan. Min bɛna n'a to siraba ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen u lakana ko bɛ se ka yɛlɛma cogo min na ka taa taabolo kura la. Nka min ye Makan ye, Keba ko k'a ma nɔgɔn dɛ. Baara in a ma nɔgɔn bi, a ma nɔgɔn sini. Nka ɲɔgɔnyaba ye min ye, o ye dugudenw k'a dɔn k'a faamuya k'a fɔ k'olu wolomasiri tabaw u tɛna segin u kɔ, u tɛna foyi b'u ka baara kɛcogo la. Wa u ye min laɲini kɛ kɔrɔlen, u bɛna dɔ de fara a kan yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min. Arajo Mali maaw u taara état major la Keba, min ye Makan ye, général Makan Alassane Jara, i b'a dɔn kɔni. Ah, e tɛna se k'o dɔn. Makan y'anw ka pɛtipɛtinin de ye Balabugu. Ɔnzɔnnu dɛ. Han, a tun bɛ Gawo, a bɔra yen ka na sisan état major kɔnɔna na. Kɛlɛ bolo ta fan n'a nafan bɛɛ lajɛlen bɛ ale de bolo. An ka jɛ k'a lamɛn. Mɔgɔ jugu ninnu u wulilen b'u deliko la, u bɛ munumunu na yɔrɔ caman na. O de nana laban nin wagati in la, dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔ, u taara sira dɔ kan ka mɔgɔw ka kamiyɔnw jeni, ka kari dɔw jeni, carburant minnu tun kan ka na Bamakɔ ni yɔrɔ wɛrɛw la, dɔw jeni la, tiɲɛni kɛra. Nka n bɛ mun fɔ kɔni a ko senfɛ, faamaw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la, baara caman kɛra, baara caman bɛ sen na hali bi. Bolofɛn dɔw tiɲɛna, mɔgɔw ka bolofɛnw tiɲɛna. Nka an bɛ mun fɔ, an tɛna sigi su ni tile kɔni, an bɛ baara la. A ma nɔgɔn nin tile fila in na, o bɛ se ka faamu. Nka an dɛsɛ fɛn tɛ, an bɛ se k'o fɔ quoi. Mɔgɔ ninnu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ kɔni, minnu ye nin tiɲɛni kɛ, a kɛra Kayi sira ye o, a kɛra Segu sira kan o, a kɛra Sikaso sira kan o, an bɛ t'u ɲini de. Parce que mɔgɔ minnu don, u ye man di, u b'u dogo de. U bɛ na, u bɛ ko dɔ kɛ, u bɛ boli k'u dogo. Donc an b'a dɔn fɛnɛ, u bɛ population dɔw cɛma, a fɔ man di. Nka an bɛ wuli k'u ɲini, an ka baara o de. An b'a dɔn kɔni, mun mana sɔrɔ nin ko la, o bɛ minɛ, o ni mun ka kan, o bɛ taa sariya la o yɔrɔ la. N'i y'a ye jatigɛ wale mɔgɔ ninnu bɛ mun na nin tile fila in na, u ka baara tagabolo u bɛ ka a yɛlɛma dɔɔni, u bɛ fɛn caman kɛ la. U bɛ taa usine kɔnɔnaw la, u bɛ taa tiɲɛni kɛ yen, u bɛ na sira fɛnɛ kan, u bɛ tiɲɛni kɛ mɔgɔw kun. Nin bɛɛ ye k'a jira k'a fɔ cogoba t'u ye. An yɛrɛ b'a dɔn an fɛnɛ kan ka mun kɛ wasa ka mɔgɔw nimisi wasa, ka mɔgɔw la lafiya. A tɛna mɛn, fɛn wɛrɛ bɛna fɔ nin ko la, n'Ala sɔnna a ma. Minnu bolofɛnw tiɲɛna nin ko ninnu tile filanin senfɛ, o ye vraiment u ka an jukɔrɔma don n'ale bi. K'a fɔ ko an tɛ ka baara kɛ, o tɛ. Tuma dɔw la a tɛ se ka kɛ tuma bɛɛ i bɛ san sɔrɔ. A mana kɛ cogo cogo kɔni, den bɛ bi a tabaga bolo yɔrɔ dɔ la. Nka an bɛ mun fɔ, an ka baara ye mun ye, o ye ka jamanadenw lakana, fɛn ka n'u sɔrɔ. An kɔni an bɛ n'o de kɛ. An b'a ɲini u fɛ, u k'an dɛmɛ ka to o sira fɛ, u ka tugu u ka sɔrɔdasiw kɔ, n'o ye faamaw ye.